cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali n'a y'a sɔrɔ kɛ ko aw tɛ taa sugu fiyɛw la aw yɛrɛw ni sugu fiyɛ tali man kan tuguni nka a mana kɛ cogo o cogo ni min denmuso tɛ taa sugu la wala ni min dencɛ tɛ sojɔ la a mana bɔ sira o sira fɛ sa a kɔni ɲɛdɔnnen don k'a fɔ an bɛ don minɛ i n'a fɔ ko bi bɛɛ b'a kalama k'a fɔ maaw bɛ balo n'a ni suma minnu na hali baara damantan kɛ jamanadenw haju bɛ fɛn minnu na a dɔw ye fura ye a yera k'a fɔ hali fura damantan feereli yɔrɔ dɔw la dugu kɔnɔ ani jamana kɔnɔna na a kɛra i n'a fɔ sɔngɔw balala ka yɛlɛ nin ye lahala min ye maa fɔlɔ minnu bɛ ni olu ka kungo don olu ye dɔlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw de ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu de kan ka wuli n'u ma wuli bɛɛ ka nin ko in ka dansigi k'a la nin bɛna jamanaden u dusukun fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ ka se hakɛ min ma bi tuma dɔ la ni nin ko in ni fu ma siri nin dan na ni nin ko in ni dabali ni fɛɛrɛ ma ɲini ka nin ko in jɔ a jɔ waati a laban a bɛna kɛ fitinɛ sababu ye jamana kɔnɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma sabu n'i ye sɔngɔw jateminɛ damatɛmɛ sɔngɔ yɛlɛ minnu kɛra sugu fiyɛw la a bɛ dɔ de fara gwatigiw ani nasanaw nasɔngɔbɔlaw ka kungo kan jamanadenw tun ye bɔli dɔ kɛ tarata tɛmɛnen n'o bɛna juin kalo tile 22 ma a ko labɛnbaw ka fɔcogo la bɔli min kɛra olu fɛ laɲini min bɛ a la o ye k'a fɔ jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw k'a dɔn jamana bɛ lahala min na hali n'u b'a dɔn k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ ko ye ko min bɛ se k'a to sen na u ye dantigɛli minnu kɛ an'u ka kuma laselaw u y'a jira k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnyana min ye gwatigiw ani nabɔlaw ye hali minnu bɛ yen n'u bɛ baaraw kɛ wa diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara o gɛlɛya ninnu kan n'o ye nasanaw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'u aw buranw n'aw denw kɔni n'u taara nasanyɔrɔ la tuma caman n'u nana tuma dɔ la u bɛ gɛrɛ aw la u bɛ sɔngɔ gɛlɛya ko de fɔ kɛrɛnkɛrɛnya min ye balo ye nafɛnw sɔngɔ yɛlɛnna fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamanadenw hajunye fɛn ye bi dɔ farala bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ka tuma dɔ la fɛn farala ka fɛn min maa b'i yɛrɛ ɲininka yala nin kɛkun dun ye jumɛn ye wa a ma maa si to yen koyi mɔgɔ dɔw ɲininkalen u ko nin gɛlɛya ninnu bɛna se yɔrɔ dɔ la ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ ni denmisɛnninw ma balo sɔrɔ k'a dun so u na bɔ ka taa saraka deli maa caman den bi colo bi den ninnu colo kun foyi t'u la fo n'a kɛra kɔngɔ damatɛmɛ ye a bɛ dɔw yɛrɛ bila suyɛnni na a bɛ bogotigini olu ani musomisɛnw caman bila yɛrɛ feere la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba aw ka hakɛ to a ko maa kɛ cogo o cogo sa maa si tɛ wuli ka taa sugu la bi k'a fɔ i bɛ taa sanni kɛ k'i kamana tɛ gan i bɛ yala i bɛna se ka mun de san o de la Cukɛli Kokala Mayiga n'ale ye sugandira Asimi Goyita fɛ n'u bɛɛ lajɛlen bɛ k'aw dama kasi an bɛ don min i n'a fɔ ko bi sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ hajunye fɛnw na a kɛra damatɛmɛ ye e k'a lajɛ bani min tun ye sogo kilo ye sogo kilo a tun bɛ san tuma dɔ la 400 ani dɔrɔmɛ 40 sogobu kilo o tun n'o cayara o tun tɛ tɛmɛ 500 kan o taara fɔ 700 tulu litiri o tun b'a feere 440 460 an bɛ don min i n'a fɔ ko bi o taara fɔ 200 ani dɔrɔmɛ 20 sɛfan n'o tun bɛ san o alvéole tun bɛ san u bɛ sɛfan bila kartɔni dɔw kɔnɔ a tun bɛ feere 400 a taara fɔ 550 ani 50 la farini minnu bɛ san sɔ minnu bɛ san jɛgɛw gazi min ye gazi buteli ye o tun bɛ sɔngɔ min na bi a sɔngɔ yɛlɛnna hali charbon hali ji hali courant sɔngɔ kɔni a yɛlɛnna ka se hakɛ min kan bi maa yɛrɛ b'i ɲininka yala nin bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ cogo di o de la mɔɔw b'a fɛ ka bɔ e k'u yɛrɛ ma bɔ kaban wa u y'a jira k'a fɔ nin ye jamanaden bɛɛ lajɛlen de ka haju ye a kɛra i n'a fɔ faso ɲinɛn bɛ jamanadenw kɔ minnu ye jamana marabaw ye u kɛn bɛ ka jamanadenw to burujabaw bolo yala maa bɛ i kalifa jɔnni na bi maa si t'a dɔn k'a fɔ n'i taara sugu la i bɛ se ka fɛnw san sɔngɔ min na maa si t'o da dɔn kɛrɛnkɛrɛnya min ye musow ye muso dɔw ɲininkalen olu y'a jira k'a bilen Amadu Tumani Ture bɔra fanga na fo ka se bi ma san o san dɔ de bɛ fara musow nasanaw ka gɛlɛya kan a ko sera yɔrɔ min na bi bɛɛ bɛ ka hami yala nin jigilatigɛ ko ninnu bɛ se ka dabila waati jumɛn karamɔgɔ Duse an yalala sugu kɔnɔnaw la ani sogo feereyɔrɔ la ani garasi kɔnɔnaw la Bamakɔ dugu kɔnɔna la an wulila ka se jamanadenw ma maliyɛn fanba bɛɛ lajɛlen hakilina ye min ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka mɔgɔ damadɔ lamɛn sogo feerelaw la
ani siman feerelaw la ani nafɛn feerelaw la ka taa se nasanaw yɛrɛ ma karamɔgɔ Josi. ko foronto ka gɛlɛn gɔyɔ ka gɛlɛn pɔfɔrɔn ka gɛlɛn sirle ka gɛlɛn sogo fana gɛlɛyara ko sɔ mɔgɔ na tɛ feere bilen e ma ya ko bɛɛ de b'a gɛlɛya sisan mais an yɛrɛ ta sɔ tana mɔgɔ tana bɛ sɔrɔ mais o tɛ bilen dɛ sɔ mɔgɔ tɛ sɔrɔ bilen ayi sɔbɔrɔ yɛrɛ taara ko fo 5000 min kɔ mais si fana sɔ dun 5000 yɛrɛ n'a sɛnɛ ka taa bila furu wa a bɛ dɔ b'olu bolo fama an ka Mali famaw filɛ nin ye minnu bɛɛ arrangé u bɛ kɛlɛ o de la quoi mais an fantanw t'a fan u ka sira t'o la o i n'a fɔ jumɛn balo yɛrɛ la kɛ komi an bɛ jɛ ka malo fitinin minnu dun u tɛ n'o gɛlɛyara o tɛ bɔ o kalama mais siman gɛlɛyara bɛɛ kulo la bɛɛ ma dɔ bɔ o prix la fana parce que olu ye joli kɛ arrangé u so dɔw ni fɛnw na mais an ta fan ye sa fɛn dɔ tɛ bɔ o la i bɛ min fɔ faw ɲɛna o wuli k'u jɔ wulikajɔ bɛ nin na dɔ kɛra kuma in na koyi don o don a bɛ ka fɔ fɔta foyi tɛ na bilen ɲɛ b'a la don o don a bɛ ka fɔ bon mɔgɔ sɛgɛnna kuma in na quoi sinon n'an balo tun b'i bolo sisan a bɛ an sara koyi ni balo tun b'i bolo o b'a tigɛ an na komi o ye Ala ta ye an yɛrɛ k'an débrouiller ka dɔɔni ka dun sinon Mali faama ni fantan tɛ se ka jɛ foyi la. Tiɲɛ yɛrɛ la jamana in a ko gɛlɛyara dɔɔni ko ka gɛlɛn dɛ foyi tɛ se ka san foyi i mana bɔ ka taa muso yɛrɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso yɛrɛ bɛ bɔ ka taa sugu la dɔw bɛ taa u bolokolo bɛ segin parce que wari min bɛ di a tɛ na sɔrɔ o tɛ problème yɛrɛ fɔlɔ wa n'a fɔra fɛn o fɛn ye duuru ye duuru hali tan t'o sɔrɔ bi balo sɔ gansan yɛrɛ lajɛ ko sɔ mugana tɛ yen nin ye kojugu ye dɛ an yɛrɛ ka fɛn sɛnɛlen ko mugana tɛ sɔrɔ sɔ bɔrɛ 50 wa 5 o bɛ san cogo di malo tɛ se ka san sɔ min n'a o sɔngɔ da ka nɔgɔ dɔn n'an bɛ girin o kan o yɛrɛ tɛ sɔrɔ tuguni kuma tɛ ko i bɛ taa malo san a kɔni an t'a dɔn an bɛ nin fɔ cogo min na sisan ni jamana faamaw n'u m'a lajɛ tiɲɛna n'u m'a jate minɛ yɛrɛ ko a ko kɛra baara ye dɛ ko kɛra baara ye an sɛgɛnna yɛrɛ de wa kuma yɛrɛ de tɛ yen bilen kuma foyi t'an da ka fɔ nin ko in na bilen balo gɛlɛyalen don adiya n'a bɛ taa k'a bɛ taa siman da jigin munna a tɛ balo da jigin fɔlɔ a ye balo kɛlɛ kɛ fɔlɔ a k'o da jigin ka tulu a fɛn dumuni fɛn minnu bɛ don kɔnɔbara kɔnɔ a y'u jigin fɔlɔ dɔrɔn an mago b'olu de la n'o tɛ siman n'a y'u ja u kana siman yɛrɛ jigin yɛrɛ mais n'u bɛ don an kɔnɔbara kɔnɔ u k'olu piriw jigin o de ka d'an ye an bɛ ka laɲini de y'o ye. Tiɲɛna jamana in zanama kɔni kungo don n'i y'a ta k'a lajɛ siman ko in kɔni a bɛ dɔ arranger mais anw fan da t'anw arranger anw filɛ nin ye anw mago bɛ dun ka fa dɔrɔn de la n'i y'a mɛn i bɛ ko wɛrɛ kɛ n'i kɔnɔbara fara donc ko tɔ bɛ sabati quoi tiɲɛ yɛrɛ de la siman kɔni u y'a jigin mais a jiginni t'anw arranger kosɛbɛ parce que anw di siman baara kɛ siman yɛrɛ so wari t'anw bolo k'an bɛ so jɔ fɔlɔ an mago bɛ min na dun ka fa ka sabati fɔlɔ quoi an mago de bolo k'u kɔfilɛ na o la quoi dumuni ko la anw jɔrɔ de bɛ anw yɔrɔ o jɔrɔ de bɛ anw na. e busi ya ɲɛ b'a la a bɛ sogo feere la sogo kilo joli la bi. sogo kilo bɛ 260 la bi. 260 k'a kun yɛrɛ la waati dɔ la 700 ni 600 la e b'o kalama. a kun yɛrɛ la seli ɲɛkɔrɔ la kun seli i n'a fɔ sini seli bi sogo kɛra 100 ye bi an y'a bɛɛ kɛ la seli tɛmɛnen kɔsannin na a kɛra 250 ye. donc 700 min bɛ fɔ o tɛ tiɲɛ kɛ. ayi non 770 tɛ tiɲɛ bon dɔw kɔni ka sogo bu kɔni ye 770 ye. o ye sogo bu de ye. a ye sogo bu de ye dɔw yɛrɛ b'a feere 640 an ta kɔni ye 640 yan nɔ. sogo bu. koloma ye 540 mun nana ni gɛlɛya ye. bon an kɔni y'a kɛ misitigiw a bɛ misitigiw fan fɛ a bɛ misifagalaw fan fɛ an kɔni an tɛ dɔwɛrɛ an ye sogotalaw dɔrɔn de. a bɛ taa ka taa dɔɔni kana feere de ka dɔɔni sɔrɔ a la. an yɛrɛ bɛ an kɔrɔ ta 540 de la a dɔw tɛ sɔrɔ a la yɛrɛ kuma dɔ la sogo bɛ bin mɔgɔ bin yan nɔ kuma dɔ la 1000 800 600 yan nɔ a wari tɛ sɔrɔ yɛrɛ an bɛna feere de dɔrɔn de ka na kiliyanw ɲɛbɔ sira la. mais sisan e bɛ mun fɔ Mali faamaw ɲɛna ani misitigiw ɲɛna u bɛ se ka bɛ cogoya min na. bon ne kɔni bɛ min fɔ Mali faamaw ɲɛna u ka jateminɛ kɛ sogoko ni misiko la fɛn fɛn bɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ sogoko in na a bɛɛ an yɛrɛ ka mɔgɔw yɛrɛ de nɔ parce que an ka misiw bɛɛ ta ka taa n'u ye kɔkannana jamanaw na yan nɔ ka misi fɛn bɛ a tila bɛɛ bɛ ka taa kɔkannana jamana k'e ka misi ka gɛlɛya yan nɔ ne misi tɛ yan nɔ a bɛ gɛlɛya a da bɛ misifagalaw la a da bɛ misitigiw yɛrɛ la ne kɔni ka hakilina ye min ye u ka misiw ko nɛmɛ yan nɔ quoi ne hakilina y'o ye yala. e bɛ kɛra gɛlɛya ne yɛrɛ ko n bɛ feere yɛrɛ jɔ bi yɛrɛ. e bɛ mun feere. ne bɛ dumunifɛn de feere. ne bɛ pomme de terre sɔ makɔrɔni u tobili ni pomme de terre tobili ani logo yɛrɛ den 8 ye 200 ye an bɛ tile min na komi bi k'u ye 100 ye jaba 180 70 buru ka gɛlɛ tulu ka gɛlɛ sɔ yɛrɛ 140 yɔrɔ dɔ la 120. a kilo. kilo. sɔ tun bɛ feere 10 sɔ ta makɔrɔni 10. o si tɛ se ka feere sisan n'i y'a feere i bɛ coro a wari yɛrɛ tɛ sɔrɔ yɛrɛ ne fa fɛn bɛɛ de ka gɛlɛ an bɛ tile min na komi bi. mais ko fundubani den kelen fana kɛra 5. dɔrɔmɛ 5 kelen yɛrɛ ye 10 yɔrɔ dɔ la forolobani kelen ye 10 yɔrɔ dɔ la kelen 5.
i bɛ baara kɛ cogo di o pomme de terre do kilo joli la pomme de terre ye 90 nogo den seegin den seegin 100 hali bi ne ma sɔn ka san ka feere den seegin 100 kun na an y'a san ka feere o mun nana ni gɛlɛya min maa ye nin ɲɛdɔn Mali kɔnɔ ni bɛ bɔ nakɔ de la nakɔ baara jɔlen est ce que o tɛna ni gɛlɛya ye n'an b'o fana na sogo fana taara fo 600 ni 40 100 ne yɛrɛ ni burusiɲɛti feere cɛ hali ne t'a kuma dɔn ne ye n ka kala bɛɛ ta ka ladon sogobu ye 770 yɔrɔ dɔ la 800 ne fa an kɔni t'a dɔn n'an kɔni bɛ se an ka se n'an bɛ se an ka segin a kɔ ne tɛ segin a kɔ fɛn o t'an ka hakɛ de b'an bɛɛ kan hakɛ tɔgɔ ni cakɛ walayi tɔɲɔ de b'an bɛɛ kan an tɔɔrɔla de an bɛɛ ye feerekɛla de an yɛrɛ kɔni an dɛsɛra an ka balo de b'an an ka fɛn bɛɛ b'an ka o feere in na an kɔni sigira an sen tabaraw de kɔnɔ an t'a dɔn an b'a kɛ cogo foyi tɛ se ka feere ɔ mais mun na tɔɲɔ bɔra jɔn fɛ fɛ an yɛrɛ malidenw parce que an tɛ ɲɔgɔn ka hɛrɛ fɛ o ye mun fɔ faamaw ɲɛna ka se olu fana jɔyɔrɔ bɛ ko in na faamaw anw de fantanw b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ sinon faamaw t'a dɔn ko fɛn bɛ yen koyi walahi u t'a dɔn ko fosi bɛ yen bi u t'a dɔn sini a y'o fantanw de tɔɲɔlen don bi an tɔɲɔlen don sini kɔni o y'an ka kuma ye n'u bɛ min kɛ u k'an dɛmɛ n'u t'an dɛmɛ u k'an dɛmɛ sinon an tɔɲɔlen don dɛ Mali ɲinɛ bɛ makari de ka na ye bi Mali tɛ se ka makari ɲinɛ tɛ Mali la makari tɛ Mali la a bɛ kɛ cogo di kɔfɛ yɔrɔ bɛɛ ka fisa bi ni Mali ye Mali dun fɔlɔ la n'an k'a dun mɛ bi an bɛ tile min na bi ko o tɛ yen ne fa ni kuma wuli ni nana dɔrɔn ko sɔ mugan na e b'a di ne kɔni b'a la minɛ k'o di mɛ a kɔni a tɛ kɔrɔlen bɔ a t'o bɔ dɛ tiɲɛ ye Mahamadu a t'o bɔ saribɔn min yɛrɛ an bɛ baara kɛ n'a saribɔn yɛrɛ bɔrɛ 180 sɛfan 600 n'a ye ja san ka feere n'a ye ja to yen sɛfan 600 sɛ bɛ fan bɛɛ fɛ ne fa n'u m'a lajɛ a ma nɔgɔ dɛ e bɛ saga feere min ye an ɲɛ b'a la sagaw b'e bolo e ka sagaw saga ka nɔgɔ ɲina wa a bɛ cogo di donc sagako kɔni sera ma kɔni bɛɛ kɔni bɛ a kalama wa a gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ dépend saga yɛrɛ ladonko de la bon hali baloko minnu bɛ yen n'u bɛ ɲini ka di saga ma n'i y'a sɔrɔ i b'o bɛɛ sɔrɔ nɔgɔya la i bɛ taa sɔrɔ an bɛ waati min na ko sisan baloko in fana la a baloko de kunnafoni ka gɛlɛn parce que mɔgɔw kana gɛlɛya ɲini fɛn kelen na gɛlɛya in donnen don fɛn camanba de la sisan donc saga ni balo ni k'i b'a balo hali balo fɛn kelen na couple a t'i sago yɛrɛ a tɛ ɲɔ bɛ san i bɛ furabulu san donc a si tɛ taa wariko kɔ bon jiginna kana bɔ yɔrɔ kelen na quoi jiginna fan ka ca quoi donc fo k'o yɔrɔ jateminɛ baloko hukumu kɔnɔna la bon saga gɛlɛya fana a t'o yɔrɔ de kan adamaden kɔni ka gɛlɛn mais a mana kɛ cogo dɔ ka gɛlɛn mais dɔ ka nɔgɔ donc an b'o kisa de la sa bi saga tɛ min sɔrɔ waa tan na bon saga tɛ min sɔrɔ waa tan i ye kunnafoni kelen min fɔ o bɛ sɔrɔ a la mais komi hadamaden bɛɛ n'i ka cogo do feere la est-ce que saga min bɛ jamana kɔnɔ bi a bɛna bɔli kɛ bon mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ o la fɔlɔ parce que an bɛ waati min komi u b'a kuma la k'a fɔ kɔnɔfɛla mɔgɔw ka nali ko kunnafoni ka gɛlɛn dɔɔni donc mɔgɔ t'o dɔn ala ko don quoi n'i k'i bɛ dɔ fɔ gɛlɛya kan k'a fɔ k'a bɛna se ka se waa tan ka se ka dɛsɛ k'a sɔrɔ o don ye fo seli ka surunya a bɛna san wa a tɛ san wa donc mɔgɔ t'o dɔn donc mɔgɔ dun bɛ se k'i sigi ko kɔnɔ o bɛɛ n'i ka sɔrɔ position don quoi o de bɛ se ka kɛ quoi an b'a dɔn e bɛ katakatani boli gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi caman bɛ k'i hakilina fɔ sɔ ka gɛlɛn sogo ka gɛlɛn malo ka gɛlɛn ayiwa kumatɛri yɛrɛ o bɛ fɔ 100 la walima 90 logo fana bɛ ten tɔ e bɛ katakatani boli e bɛ se ka mun fɔ gɛlɛya in na bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ka baara ye katakatani boli ye bon gɛlɛya yɛrɛ an yɛrɛ y'a mɛn i y'a faamu bon gɛlɛya in tɛ mɔgɔ kelen ye bɛɛ de don sisan a bɛ bɛɛ kan bon an kɔni ta ye katakatani boli ye an bɛ mɔgɔw ka minɛnw ta an bɛ t'u bila yɔrɔw la bon dɔnni faralen don a pase bɛɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ kelen tɛ bɛɛ de don inshallah mun nana ni gɛlɛya min bon mun nana ni gɛlɛya in ye ne y'a jateminɛ o ye bɛɛ kɔrɔnfɛla mankan ko ye hakili la kɔrɔnfɛla mankan ka ca bon ni mankan cayara ye dɔrɔn bɛɛ bɛ bɔ a kalama gɛlɛya ye bɛɛ sɔrɔ an kɔni hakili la o ka senba b'a la an ɲɛ b'a la a bɛ kumatɛri feere woson bɛ yan ani jaba ka fara supɔmu kan ani baramuso ka nanfɛnw aubergine yɛrɛ fana bɛ yen a fɔra ko logo den seegin ye 200 ye awɔ logo gɛlɛyalen don san an yɛrɛ t'a sɔrɔ nɔgɔya la sisan nɔ pomme de terre kilo joli pomme de terre kilo 90 an ɲɛ b'a la jaba fana bɛ yen o fana kilo joli kilancɛ ye 30 ye kilo 70 o mun nana ni gɛlɛya min ye a kuma tɛ se ka ɲɛfɔ feerefɛn bɛɛ de gɛlɛyalen don sisan sugu la an yɛrɛ t'a sɔrɔ nɔgɔya la o sogo fana bɛ 700 600 la awɔ sogo kilo yɛlɛla sisan nɔ ni gɛlɛya ninnu mun nana n'u ye nin gɛlɛya in bɔyɔrɔ ka jan dɛ ayiwa pomme de terre gɛlɛyalen don logo gɛlɛyalen don ayiwa foronto bali yɛrɛ den kilo 5 o tɛ se ka san yɛrɛ o tɛ se ka san an y'o dumuni dabila a mɛnna foronto o dumuni dabilala a mɛnna dumuni yɛrɛ kɔni an t'o kɛla nala yɛrɛ mun nana ni ɲinɛ ne ba gɛlɛya kɛ gɛlɛya sugu jumɛn a ko ma ɲa depuis i bi ka tile la sa wa ani coronavirus nana bo ka tɔ bɛɛ la o bila o kɛra fura ye o ka jugu ni fura ye k'a fɔ o ka jugu ni fura o bɛ sɛbɛn ordonnance la tant que n'o ma sɛbɛn ordonnance la i t'o san i t'a san fiyewu nin gɛlɛya ninnu est ce que an yɛrɛ sen tɛ nin na an minnu bɛ nakɔ baaraw kɛ ani an minnu bɛ baara wɛrɛ kɛ n'an bɛɛ banna baara ma k'an sigi so kɔnɔ est ce que o fana tɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ na ni gɛlɛya ye bɛɛ ko Bamakɔ dun gɛlɛyara an dun b'a dɔn sɛnɛ bɛ kɛ burusi kɔnɔ de sɛnɛ tɛ kɛ Bamakɔ yan nɔ san yɛrɛ nali yan fɔlɔ ye kabako ye donc n'an tora ka to burusi kɔnɔ bɛɛ ko n bɛna Bamakɔ Bamakɔ ye faaba tiɲɛ don faaba don mais n'an bɛɛ nana an bɛ dumuni kɛ cogo di ɲamana y'a yɛrɛ nakɔw bɛ fan bɛɛ fɛ mais hali woso bulu a
se ka san ma gɛlɛya bɛ fan bɛɛ sisan nɔ an kɔni an bɛ dugawu de kɛ e sara bɔrɛ fɛ joli sara bɔrɛ kɔni a bɛ yɔrɔ min na sisan sara bɔrɛ 750 mais fɔlɔ a tun bɛ joli la sanni samiyɛ cɛ an b'a feere 750 650 o b'a yira k'a fɔ samiyɛ ma don fɔlɔ sisan an bɛ samiyɛ daminɛ de la a filɛ 750 la 750 la yɔrɔ ni samiyɛ donna ka se utukalo ninnu ma a bɛ gɛlɛya tugun samiyɛ mana se utukalo ninnu ma ka se ɲɔtigɛ waati ninnu ma a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ parce que o b'a sɔrɔ cikɛla minnu kan ka charbon bɔ ka bila ka na di anw ma o b'a sɔrɔ bolokɔrɔ baara ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ o tɛ se k'u ka ɲɔw n'u ka fɛnw to kɔnɔw bolo k'a fɔ k'u bɛ charbon baara kɛ donc o la u b'u ɲɛsin u ka ɲɔw ka baara de ma o waati la charbon ɲuman tɛ sɔrɔ wa charbon yɛrɛ tɛ sɔrɔ charbon ɲuman tɛ sɔrɔ mun na parce que o waati la muso minnu bɛ yen nɔ n'olu ka tɛ baara la olu bɛ taa dɔgɔ kelen-kelenninw kari k'o kɛ charbon ye bon olu fanga tɛ se ka dɔgɔ kumabaw kari yiri kumabaw kari k'a fɔ k'u b'o kɛ charbon ye u bɛ dɔgɔmisɛnninw de kari k'o to kɛ charbon ye donc o waati la charbon bɛ fɛgɛya charbon ɲuman tɛ sɔrɔ bon charbon sɔngɔ fana ka ca parce que charbon ɲuman minnu yɛrɛ n'o tɛ ka sɔrɔ fitinin bɛ ka sɔrɔ sɔngɔ ka ca o waati ka da fɛn mɔgɔw ka baara kan ka da samiyɛ baara kan quoi. Fɛn caman gɛlɛyalen don ka fara charbon kan sogo b'o la ni fɛn b'o la e bɛ se ka mun fɔ maliɲɛnw ɲɛna ni jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna walasa nin gɛlɛya minnu bɛ yen sisan e bɛ se ka bɔ cogoya min na. Ayiwa bon gɛlɛya minnu bɛ yen sisan nɔ gɛlɛya ka ca fan caman fɛ i bɛ min kunna waati min na e bɛ se ka kuma o de kan n'o ye charbon ko ni baganko ye bon baganko yɔrɔ kɔrɔnfɛla gɛlɛya ninnu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka o gɛlɛya parce que an ka sogow caman bɛ bɔ kɔrɔnfɛ de yɔrɔ ninnu ye bagan mara yɔrɔ de bon n'a fɔra ko minnu bɛ bagan mara yen nɔ olu yɛrɛ tɛ ka se ka sigi ka hali ka ci kɛ kuma tɛ ka se bagan mara ma o donc o de bɛna kɛ sababu ye ka bagan sogo gɛlɛya sogo gɛlɛya kɔni sababu ye olu de. Ne ye motika de ye n tɔgɔ Seku Sidibe an ka gɛlɛyɔrɔ bɛn tɛ yen sigi tɛ yen sabali tɛ yen se tɛ yen jigiya t'an na foyi t'an bolo n bɛ se ka mun f'i ye dɔgɔnɔ ni fila ka kɛlɛ n bɛ fɛ ka don o de la n'i ko i bɛ ne ɲininka e bɛ kuma de dɛ i y'a faamu n'a f'i ka kɛlɛ de don i y'a faamu yɔrɔ dɔnbali kɛlɛ de don cɛ o cɛ tora la fana i ni bɛ janama kɔnɔ fura dɔw o dɔgɔnɔ dɔw a kɛra maa o maa ye n'a f'i ka kɛlɛ de don n'u bɛ se u ka bɛn n'u tɛ se fana ka bɛn ne ye Seku Sidibe ne ye motika de ye ne ka kuma de ye an ye saga le bolo u bɛ ka o feere bon n bɛ ala ka nasɔngɔ de ɲini tiɲɛna saga ka gɛlɛn bagan tɛ kɔrɔn fɛ yɛrɛ a bɛɛ gɛnna donso ni jadisiw fɛ sabali foyi foyi t'an bolo yen ŋɛɲɛ foyi foyi tɛ mɔgɔw wulila carila balo tɛ yen se tɛ yen jigiya t'an na ne ka kumakan de y'o ye. I ye muso faamaw ɲɛna sa nin ko in gɛlɛyara dɛ. bon tiɲɛna ne ta kɔni ka gɛlɛn ne tɛ se ka foyi foyi faama ne ye. donc a bɛna fɔ e tɛ yen burusi kɔnɔ e sigilen bɛ gɛlɛya de y'a to i n'a Bamakɔ yan. voilà gɛlɛya de ye ne lase Bamakɔ. i bɛna nin feere wari saga de don i b'a yɛlɛ ka feere n b'a yala k'a feere min ka nasɔngɔ ɲini a la. mais gɛlɛya ninnu sababu jarisiw ni donsow ka kɛlɛ ninnu. tiɲɛna Mali politiki Mali faama janfalen bɛ de. n'u y'a dɔw janfalen n'u t'a dɔw janfalen bɛ. ne ka jɔnw janfa. Faransi. donc Faransi de ye nin ko in bɛɛ jukɔrɔ Faransi. a bɛɛ tout Mali fa o fa tiɲɛna ni Faransi de don. e ye bitigi feerela ye an ɲɛ b'a la sɛw ni malo ni tulu ni fɛn caman bɛ yan gɛlɛya bɛ sisan dɛ. kosɛbɛ yɛrɛ sisan gɛlɛya bɛ dɛ gɛlɛya tɛ la yɛrɛ yɛrɛ dɛ mais gɛlɛya daminɛna kabi sanfɛ awɔ kɛ. a ka tulu litiri joli. tulu litiri 220 o ye Mali tulu ye. awɔ dinari dun. dinari ye 200 ani dɔrɔmɛ 50. aw ye malo gamaya kulo feere joli. gamaya kulo dɔrɔmɛ 80. malo jalen dun. o ye 75 ye. 75. awɔ. fɛn min ye sɔ dun. sɔ fana an ye sɔ kulo 100 ani dɔrɔmɛ 30. awɔ parce que a gɛlɛyara de. awɔ an yɛrɛ ka sɔ yɛrɛ bɔrɔ ta 50 de. 50. san kulo. san kulo. saɲɔ dun. saɲɔ fana kilo ye 66 ye. an b'ale bɔ 50 ta 2000 ani 200. mun nana ni nin gɛlɛya ninnu ye. bon gɛlɛya ninnu an kɔni y'a jateminɛ gɛlɛya ninnu bɔra kabi sanfɛ de. gɛlɛya min bɔra kabi sanfɛ ni fɛnw gɛlɛyara sanfɛ n'a sera an ma an bɛ n'o détail kɛ o wajibila fɛn fana k'an ta ɲini an na bari an bɛ magasin sara an bɛ courant sara fɛn fana bɛ bɔ a la. bon an b'a dɔn gɛlɛya Mali ye fantan jamana ye aw ka clients ka sanni cogo bɛ cogo di parce que dɛsɛbagatɔw de bɛ se aw ma ka sanni kɛ tulu 20 na tulu 10 na est ce que tulu 20 bɛ yen bilen. bon nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ni bilan gɛlɛyara dɔrɔn bon ni détail fana gɛlɛyara fɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya an yɛrɛ tana bɔra an bɛ daminɛ 20 de sisan Mali tulu bon ni o kɛra sa gɛlɛya bɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ parce que muso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka nasɔngɔ bɛɛ lajɛlen ye 200 de don mais ni tulu fana gɛlɛyara o kan ka tulu 20 ou tulu 10 de san mais ni tulu daminɛna ka bi fɔ 40 ou 55 yɔrɔ gɛlɛya bɛ na kɛ. i ye mun fɔ faamaw ɲɛna komi a bɛ ko in bɔra sanfɛ la. bon min fɔ faamaw ɲɛna u ka jateminɛ u ka dɔ bɔ commerçants ka fɛnw na n'o ye dédouane ye ni fɛn ninnu donc n'o kɛra fana an tun ma mɔgɔw a bɛ nɔgɔya an fana bolo quoi. an y'a mɛn ko forontobanni den kelen 5 dɔw b'o dɔrɔmɛ 10 o t'o di. tiɲɛna forontobanni gɛlɛyara kosɛbɛ forontobanni den kelen kɛra 10 dɔw b'a feere 10 mais tiɲɛna an yɛrɛ b'a feere 5 n'i taara sara 100 ta a tɛ 100 n'i y'a feere 5 a tɛ 100 sɔrɔ abada an b'a feere sisan kɔni an bɛ taa ta ka feere an tɛ foyi sɔrɔ a la o t'u bɛ don
tulubilen o ka nɔgɔ dɔɔni an b'o ta 2,800 sisan u b'o d'a ma 2,600 tigɛ tulu kɔnɔ o gɛlɛyara kosɛbɛ an t'o feere an tɛ foyi sɔrɔ la tigɛ tulu gɛlɛyara kosɛbɛ. pɔfɔrɔ ni layi ni sɛlɛ ni tamati nafɛn foyi tɛ sugu la sisan min ka nɔgɔ nafɛn bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara an kun bɛ tamati min ta soni min ta 700 la sisan o kɛra 2,200 de tamati yɛrɛ a tɛ se ka feere bilen i mana feere cogo o cogo i t'a wari sɔrɔ a la pɔfɔrɔ bɛ ten gɔyɔ bɛ ten gɔyɔ bɔrɔ an kun b'o ta 100 la sisan o bɔrɔ taara fo 7,200 la 7,200 gɔyɔ den kelen kɛra 10 20 duuru yɛrɛ tɛ gɔyɔ la duuru ta foyi tɛ gɔyɔ la an b'a feere 10 misɛnmanin 10 minnu ka kuma dɔɔni olu kɛ 10 minnu ka kuma dɔɔni mugan fo ka se 30-40 ma mun ka ɲini gɛlɛya ye an tɔra min na ni gɛlɛya yɛrɛ an kɔni bɛ ka feere kɛ nin cogoya ta an kɔni tɛ ka sababu ye fɛn fɛn a bɛ ka dɔɔni sɔrɔ an tɛ ka foyi sɔrɔ a la don o don an bɛ jago kura ɲini la i mana jago min sɔrɔ k'o don a la i b'a ye o bɛ ban i bolo i t'a dɔn a banna cogo o cogo i yɛrɛ bɛ taa fɛn ta 400 ka n'a feere 300 o don yɛrɛ ne ye tamati 300 la ta ka n'a feere fo 240 foyi tɛ sɔrɔ foyi la fɛn bɛɛ gɛlɛyara. siman feerela ye e bɛ siman feere joli. ne yɛrɛ kɔni siman kɔni tɛ ne bolo fɔlɔ parce que depuis a kuma fɔ quoi ne ye siman feere bila fɔlɔ parce que ne bɛ ka sɔrɔ da mun na donc a tɛ se ka feere parce que a fɔra ko ka feere 19,000 o kamiyɔntigiw bɛ ka d'a ma quoi donc 20,000 ko quoi donc n t'a dɔn i b'o feere cogo min na. donc prix min fɔra k'a bɛ di an bolo la 17,000 ni 500 n'a tɛ ka sɔrɔ o la. hali a tɛ surunya o la yɛrɛ hali an tɛ surunya ka sɔrɔ n'an y'a sɔrɔ o la ka 17,000 ni 500 siman feere yɛrɛ quoi donc i tɛ se ka tɛmɛ 400 kan o a bɛ ani libération bɛ quoi i tɛ tɛmɛ 400 kan quoi n'an y'a sɔrɔ 17,000 ni 500 an b'a feere 19,000 la wa fɛn na kɛ problème foyi t'o la quoi a tɛ ka camion tɛ ka sɔrɔ de la quoi bon ne kɔni tɛ ka sɔrɔ. donc o ka sababu la e fana yɛrɛ a feere dabila. n b'a feere bon n b'a jago yɛrɛ bɛ ka feere o n b'a feere cogo di ne t'a feere cogo de la o de la ne y'a bila fɔlɔ quoi. e ye kinkiri feerela ye an filɛ ka bitiki kɔnɔna la siman bɛ yan nɛgɛ bɛ yan ka fara fɛnmisɛn caman wɛrɛ kan ayiwa a yirala k'a fɔ ko siman bɛ ta aw b'a sɔrɔ 17,000 ni 500 la k'a b'a feere client ma 19 a bɛ cogo di. alhamdulillah rabbi alamin ye ɲininkali kɛ n'a diyara n ye bon depuis gouvernement ka déclaration yɛrɛ kɛla a kɛla sababu ye ka baara gɛlɛya an yɛrɛ bolo kosɛbɛ kosɛbɛ an kun bɛ siman sɔrɔ dɔɔni an b'a feere dɔɔni dɔɔni na mais depuis déclaration yɛrɛ kɛla siman yɛrɛ siriki bɛɛ tununa prix min fɔla siman tɛ ka sɔrɔ a la bon kuma min yɛrɛ fɔla an bɛɛ kɔntan la n ko n'a sera ka bɔ a sira ma a b'an yɛrɛ lafiya baara kɔnɔ an bɛ dɔɔni sɔrɔ bon hali muru fana bɛ baara k'an bolo bɛ dɔɔni sɔrɔ mais depuis kuma in fɔla fo bi siman yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ ne yɛrɛ filɛ bi alhamdulillah a bɛ tile 3 tile 4 ɲɔgɔnna bɔ hali siman bɔrɔ kelen tɛ ne ka magasin kɔnɔ yan mɔkusuman n'a kɔni dɔgɔyara dɔrɔn 3 jours siman bɔrɔ kelen tɛ yan an tɛ k'a sɔrɔ yɛrɛ de prix min fɔla a tɛ ka sɔrɔ a la dɛ a tɛ ka sɔrɔ a la bon olu ye déclaration min kɛ fana a kɛra sababu ye ka mɔgɔ fana caman siran baara yɛrɛ fana kɛcogoya ɲɛ parce que ko n'i tɛ se k'a don prix la ni i sɔrɔla k'a don prix sanfɛ bon i bɛ programme sɔrɔ don o kɛla mɔgɔ caman siranna an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi an siranna an jɔrɔlen don an ta ye débrouiller bon moyen t'anw ye baara kɔnɔ bon mɔgɔ minnu fana dayirimɛ siri man ka baara la an bɛ sigi ka tile kɛ k'an bolo d'an sen kan fosi tɛ yen baara ninnu taa ni ɲɔgɔn ye quoi ni siman yɛrɛ tɛ yen sanni tɛ yen walahi sanni foyi tɛ yen i bɛ min sɔrɔ k'i b'i ka musakanin bɔ a la k'i ka baara ɲɔgɔn ka musakanin bɔ a la vraiment a ma nɔgɔn an bɛ dugawu de kɛ gouvernement kɔni n'u cɛsiri min kɛ ko in na u k'o cɛsiri kɛ min bɛ se ka to baara yɛrɛ bɛ nɔgɔya an ma an b'an ka dɔɔni sɔrɔ minnu bɛ baara k'an bolo fana b'u ka dɔɔni sɔrɔ o jamana yɛrɛ bɛ bouger i y'a faamuya. tiɲɛna jamana in ka gɛlɛn n'i ko k'a man gɛlɛn i ye nkalon tigɛ jamana in ka gɛlɛn fo ka tɛmɛ gɛlɛya yɛrɛ kan fɛn bɛɛ ka gɛlɛn seli yɛrɛ bɛ ka se musaka tɛ yen saga ka gɛlɛn saga fitinin u bɛ taa f'i ye 15,000 20,000 fantanw bɛ dɔ sɔrɔ o la cogo di fɛn tɛ sɔrɔ dɛ vraiment ne kɔni bɛ min ɲini mali ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ halisa u ka jamana in dɛmɛ bon mun nana ni gɛlɛya ye kɔrɔnfɛla ɲagamini kɔrɔnfɛla bɛɛ ɲagaminen don an ka kɔrɔnfɛla yɛrɛ fana bɔ a la tile bi bani baba yɔrɔ si tɛ yen ko lafiya bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ si tɛ yen lafiya bɛ yɔrɔ min na foyi tɛ min ka nɔgɔ sogo kɔni tɛ tulu kɛrɛfɛ tɛ sukoro a bɛɛ de ka gɛlɛn ne kɔni bɛ min ɲini jamanadenw fɛ bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in hɛrɛ bɛ se ka na cogo min na an k'o laɲini sabati o de bɛ n fɛ ka ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ye. ka e siman feerela ye an ɲɛ b'a la siman gouvernement ko 17,000 ni 500 k'aw k'a feere 19 dɔw ye dama ka sigi k'a fɔ k'a tɛ se ka feere dɔw yɛrɛ ka siman fɛn t'u bolo e bɛ se ka mun fɔ siman kɔrɔ. bon siman kɔni kuma ka ca bon ka da sababuya caman kan fɛn min siman matière première n'o calcaire yɛrɛ o tɛ usine kɔnɔ fɔlɔ kelen bon siman courant tɛ usine bolo fila courant tɛ usine bolo ka da sababuya jumɛn kan usine kan ka baara kɛ normalement an ka camion bɛ charger 20 camions bɛ charger tile kɔnɔ 20 camions n'a fɔ ko ka charger tile kɔnɔ sisan an tɛ camion kelen yɛrɛ sɔrɔ tile kɔnɔ an ka camion bɛ se ka tile 10 duuru kɛ usine kɔnɔ chauffeur bɛ sara parantiw bɛ dumuni kɛ o carburant min kan ka kɛ mobile kɔnɔ n'o kan ka taga sigi i b'o doubler bon o bɛɛ kɔlɔlɔ bɛ nana baara gɛlɛya sabanan ye mun ye n'a fɔra ko siman ka 20 camions e k'o charger e bɛna di ten
dɔɔni d'an ma k'a di teliya la bon n'a fɔra e tɛ camion kelen yɛrɛ sɔrɔ tile yɛrɛ journée kɔnɔ k'i ka tila kɔnɔ o feere banalement ten alors que baara tɔw bɛ kan ka sara chauffeur denbayatigi don paranti min b'a la dɔw muso b'u bolo den b'u bolo bon o de ye jama yɛrɛ ko gɛlɛya yɔrɔ ye siman ka gɛlɛya sababuya ye usine de usine dɔ fara usine ma dɔ fara o bɛɛ ye kuma wɛrɛ de o kuma usine a sababu ye usine de wa usine ko courant tɛ ka d'olu ma ɔ k'u ka courant ko ɲɛɲini fɔlɔ ni courant ko ɲɛ sɔrɔla ɔ taalen ɲɛfɛ usine ye production caman kɛ an commence an bɛ siman jigin siman gɛlɛya yɛrɛ man d'an ye e siman fɔ mɔgɔ ye 20 kɔ i yɛrɛ ye maloya siman usine 3 an fɛ Mali la nafa jumɛn b'a la wa an commence ka taa usine yan an tɛ taa usine o an b'a san di gouvernement kan k'i jɔ comment siman bɛ se ka taa ni prix la ka usine saba to Mali kɔnɔ yan nɔ gouvernement kan ka fɛɛrɛ kɛ o la usine tigi k'u b'a d'an ma 17 ni 500 usine tigi b'a di tɛ o n'ale b'a di 17 ni 500 usine bɛna d'an ma ka boutique kɔnɔ de yan usine t'an ma ka boutique kɔnɔ usine b'a bɔ de n'a y'a bɔ camion t'a ta camion bɛ tile joli kɛ usine kɔnɔ an mɔgɔ joli licence joli b'a ka ca mɔgɔ 20 e b'a la ne b'a la bɛɛ b'a la bɛɛ ka mobili bɛ taa usine kɔnɔ n'a fɔra ko camion kelen ka sari tile kɔnɔ e bɛ camion 2 camion 3 n'o o bɔra an kiiritigiw yɛrɛ bɛ kɛlɛ k'a nɔfɛ fɔlɔ an bɛ mago bɛ siman na siman tɛ ka mɔgɔ labɔ e b'a fɔ ni usine ko k'ale di 18,000 19 na sa supposons n'a e bɔra e b'a fɔ 20,000 e fɛ dɔ wele siman ne kɔni na siman bɔra e b'a fɛ joli dɔw b'a fɔ 21,000 dɔw b'a fɔ 22,000 ko siman bɛ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya nin caution parce que mun a tɛ ka sɔrɔ minɛn n'a tɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan nɔ a prix bɛ gɛlɛya de o diyagoya de mais n'a bɛ ka bɔ minɛn n'a bɔra diyagoya a prix bɛ jigin sabula a bɛ sugu kɔnɔ n'a bɛ sugu kɔnɔ a bɛ gɛlɛya surtout an filɛ temps min kɔnɔ ni matière calcaire yɛrɛ tɛ usine kɔnɔ fɔlɔ ko k'o ɲɛɲini fɔlɔ donc ani courant ko donc n'a fɔ sisan ko n bɛ sigi ka taa usine tigi ni gouvernement ni masakɛ voilà ko bɛ sigi ka taa usine tigi gouvernement n'o tɛ an yɛrɛ sigila an balo bɛ siman de la an bɛ kini ni an bɛ sogo ni kini ni jɛgɛ dun siman de la an sigi tile 10 filɛ an tɛ ka siman feere u b'a fɔ gouvernement ye k'u labɛn an kɔmɔ kini tigiw an bɛ taa ka taa dɔ ninnu bolo dɔ an kini tigiw ma pour nin kalo la k'an dépanner quoi n'a ma ko k'a fɔ k'u bɛ faso don ɲuman de fɛ k'an waati kɔnɔ an degunnen don wala ye ko dɔɔni d'an yɛrɛ ma an k'o don malo la an jɛgɛ sɔn an ka tulu ni kɔgɔ dɔɔni sɔrɔ ko k'an yɛrɛ ye quoi ko sinon ko vraiment u bɛ ka min kɛ nin u kan ka dɔn vraiment an dugumamɔgɔw an de sɛgɛnnen don. n'i y'a mɛn bitiki kɔnɔnaw la i n'a fɔ kɔrɔbɔrɔ bitiki filɛ nin ye buru de bɛ taa ni fɛn caman ye siman fana bɛ taa ni kiniyere minɛn caman. n'a bɛ kiniyere siman ta a tɛ. ni siman tɛ foyi tɛ san. foyi tɛ bɔ filanan fana ye mun ye an bɛ siman ta prix min na an bɛ tila k'a livrer an bɛ siman di mɔgɔ ma ka taa k'a livrer alors livrer tɛ siman kɔnɔna na o n'a kɛra sababu ye an k'o don an ka fɛn kɔnɔ siman tigi bɛ siman san hali tɔnnikɛlaw t'a bila an tɔnnikɛla min t'a bila hali bɔrɔ tan min t'a bila o bɛɛ ye mun ye pour que se ka client na satisfait bon comme client yɛrɛ tɛ k'a faamu dɔw y'a faamu dɔw ma faamu bon san filɛ niveau min na sisan n'i nana siman tɔni kelen san i b'a san i bɛ taa livrer n'i bɛ taa n'a ye fɛn b'i bolo i bɛ taa n'a ye ou soit i bɛ an ka 80 louer ou bien an ka mobile louer i b'a don a kɔnɔ i bɛ taa n'a ye siman si tɛ bɔ tuguni minɛn si tɛ bɔ kiniyere kɔnɔ tuguni siman fara nɛgɛ kan sotigi a yɛrɛ b'a livrer jaabi joli la bon bi prix kelen t'a la prix min fɔra bi ka 19 mɔgɔ si tɛ bɛ mɔgɔ bolo a ti usine yɛrɛ bolo kuma tɛ anw ma taa usine ko siman joli la a tɛ usine yɛrɛ kuma t'anw ma voilà o kɔni kuma de bɛ kɔnɔ k'a fɔ ko gouvernement ka hakili to an ka kɔgɔ ko an mago bɛ tulu kɔgɔ la. karamɔgɔ sogo kilo bɛ fɛn joli. o kilo 550 ani 60. o ye koloma ye buluma dun. buluma ye 260 ne fɛ. bu kilo ta. bu kilo ye 260 ne fɛ. mun nana ni gɛlɛya ninnu ye. bon u bɛ ka min fɔ ko kɔrɔnfɛkɛla de ye misiw bali ka na bon dɔw bɛ misi balo ka gɛlɛn o nana ni gɛlɛya ye an fɛ yan kɔni. a tun b'a feere joli ka kɔrɔ. fɔlɔ la an b'a feere a bɛ d'an ma 400 an b'a feere 440 440 20 mais sisan a bɛ d'an ma 550 ani 40 an yɛrɛ b'a feere 550 ni 60. kɔnɔfɛn ninnu fana bɛ gɛlɛya la. bon kɔnɔfɛn ninnu olu fana bɛɛ gɛlɛyara parce que ni misi gɛlɛyara bɛɛ de bɛ gɛlɛya i y'a faamu. e yɛrɛ fɛ nɔgɔya jumɛn min bɛ se ka kɛ nin ko in na. ne yɛrɛ fɛ n'an ye Etat wele n'aw sera ka misi bɔli bali o ye kelen ye bon tɔtɔ fana bagan balo fana n'o da nɔgɔyara fana kɔni n'Ala sɔnna caman bɛ bɔ a la.